باب الأدب الشكر والاستحباب تنفس ثلاثا خارج الإناء وكراهة التنفس في الإناء، والاستحباب إدارة الإناء على الأيمن فالأيمن بعد مختلف أمين ونوله حديث فرق. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الشراب ثلاثا متفق عليه، يعني يتنفس خارج الإناء. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. شهادة مدى الآخرين من هجرة سنقرورنا بسوء أمرك لنا فإلهنا سروك جاتيك أفلا أنه ونفلا سنقرور بسوء أمرك لنا أمير وقتكم بقرفنا مسجد سلامكم رسول إمام النووي رحمه الله لكتابكم رياض الصالحين. قالوا آداب الصوم واستحباب التنفس ثلاثة خارج الإناء وكراهة التنفس في الإناء. لبولا بيحكما قدمروكا من يميني فنقدم. يا إمام النووي رحمه الله wanda mutumina akumana dumuni ka adabu ko mun di do de dumuni la mun ka adabu ay dogo ko fo rula ala ayen nema ke ala kan nema chaman de be aka junga nema mi ante se ka jate kashe adama Allah ko masa bi korota ne wa in taqutu ni'matallahi la tusuha. Akunna ya alakan nema hakimi be auka tafin nayu jade atasika shi adam. Dumuni mini nununi alakan nema de masamin sina no korota ne ro junga. Mogote ni nema nunu valeri no kakadara ro fundi ala yungoni komitiya wala ambe ala de ala kana o harawiya ma ala kana komitiya wala ni mogomi ni ewa iye kungo niya nene ala ila kungo yolo e ma dumuni so ibe dumuni nema do rola ni mogomi ni nene ni no di so yoro dola imam kira kila mino yisoro mimi nye mini nema mikara ibado koyoga wadiya tobe alaka hikima uga alaka hada marinya ngre kasu ni sunna kumo yimina mino yimina nema mi nabe wani ani jila ibe onema ni wariya tola ke sunke sarke wanda mufreni ye ako mini adako ani akarune do nibe mi kanina kini jifile kene manale sinaso ani akone do
ikana nina kili jimina kono be mini mina minye kana nina kili ke akono ani akanuni rofana wasiba idarati inai ala ayman fali ayman ba'da al-mu'tadi mini adabu dole do ajogo de do ni jama de no ka ba fe kamni mini daminana mo minna ni be mina mo min dika kinila ikan bi fendi ko fana de ma ko kamni min mo fana kinina aba da makata fo be kamni ni bola bi kuma do mo de أن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في شراب ثلاثا متفق عليه. أنس كحديثنا على كجيك بما ولا كجيل تنكرا نابنينا كلي سنا سبب بينا يعني يتنفس خارج الإناء أنا نجيل جيب من الميكون na barke kamiyala na ya do adala ni mina kilin nanala abin jimre ko adala kamina kilin abasa adala tuni ni mina kilin nanala be jimre ko adala abin nina kilin sabana fana abe ado adala kami nina kilin nanala ba ko adala simasa ni jile be abe mini chokela nini na kili nana la be mina ko adala kanina kili ko fa ba sadaka nini na kili nana la be mina ko adala kanina kili wachire tumbe nke sallallahu alaihi wasallam do ni yesu na ya akamendo ni mo mi mangi ni mo mi ba ke kami ni kana to kanina kili ke jimina ko ni ni na kili ke jimina ko da mo do ba adoye munge na ya so mo do de ko abake ka o ji to mi o abake ka mi o mi na kelena ni ni na kelena ko abese ka du ji o bese ka tigila yu ji na tele furana ni na kelena to fana do bese ka ko ida ko be no ko na be do ji la abe do ji la o sabana do ka ko bara do be be contaminer ni ala ka jemi ni na kimni na kilina akono waso kona do be ela abese ka boni ikani na kile nu be da ka ji ko ni mo binya ni ko fe bana ni bese ka sababu ka ni ala ya kile wariya to silamiya sariya ni ko su ni aya jatin na ka adabu kala ni be ni kana ni be ni ikana ni na kile ji file ko be ji na ko وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشربوا واحدا كشرب البعير ولكن اشربوا مثنى وثلاثا وسموا إذا أنتم شربتم وأحمدوا إذا أنتم رفعتم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمع عبد الله بن عباس لك كفر منه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولك تيجن اكسن نمبك لا تشربوا واحدا كشرب البعير ودول كلم كان نيكم نيامي ابي بيتو ni nyame na ya tatu jila na be mi abe ji samuni famari kaza ka ji sama kata nyame be mi utola au kana be utola ni ebe ji mi e ka ji mu wale kata doni komi emission tribe si mu ba ji mu wale kata doni ko parce que duskun fle ni mi no be duskun ni mi no yimina ni ye ji caman bila dusukun ka a bɛ se ka tɔɔrɔ dusukun ni a kalayara ni minɔgɔ ye dusukun minɛ ni minɔgɔ ye hadamaden minɛ dɔrɔn dusukun bɛ kalaya a kalama tɛ ni e ye ji ni fɔrɔsu jiga ka kosɔbɛ i ye caman i da fa ji caman de la ka bɛɛ kusira kelen n'o bɔnna ka
o be se ka bana dɔ ni tɔɔrɔ dɔ lase sugu ma ani fana n'i bɛ ji min o sugu la ji in bɛ se k'i sara da dɔ bɛ fɔ bamanankan na cogo ji in bɛ se k'i sara fana n'i tɔɔra ka caman min komi ɲaame filɛ ka bin cogo min n'i tɔɔra k'o kɛ ji in bɛ se k'i sara o fana bɛ na ni kasara dɔ ma ani togo hadamaden ma wala ciden ko min sugu i kan'o kɛ walakin israbun masinan wa sulasa mais ciden ko n'a bɛ min a ye min siɲɛ 2 bɛ siɲɛ 3 maana ka ji filen don i da kɔnɔ fo ka taa ji filen bɛ yɛlɛma tɛ bɔ i da la k'a kɛ komi ni ɲaame tunna ji la ni a ma fa de a tɛ boli a kan'o kɛ e ka kɛ de i ka min siɲɛ 2 ɲɔgɔn maana ji min filen n'i y'a don i da la i ye dɔɔni min a bɔ i da la dɔɔni o kɔfɛ i k'a don i da la siɲɛ 2nan i ka min ni siɲɛ 2 y'i fa a filɛ ni siɲɛ 2 m'i fa ou bien i k'a kɛ 3 ye n'i ye ji filen don i da la i min n'i ye dɔɔni kɛ a bɔ i da la o kɔfɛ i ka sage ka don i da la n'i ma fa a bɔ i da la tuguni o kɔfɛ siɲɛ 3nan i ka don i da la i ka min aw ka kɛ nin cogo de la mais a kana ji min komi ɲaame min cogo ni ji minan donna da la n'a ma ba de pewu a tɛ bɔ da la a kan'o kɛ wasammu ida antum sarbutum ɛwɔ n'a bɛ min a ye bisimila wahamalu ida antum arafatutum n'a bɛ ji minan bɔ aw da la a ye ala ta ni hadisa turmi hadisa in bɔ wa qala hadisu hasan mais ni hadisa min filɛ nin ye hadisa dɔnbagaw ko hadisa in n'a filɛ ni hadisa min filɛ nin ye hadisa dɔnbagaw ko ni hadisa ye tɛli filɛ وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء متفق عليه يعني يتنفس في نفس الإناء hadisai Allah fule lambora min na o kado mais hadisa wure munu be bonda yukono mini adabuna to bangwa wa nabi qatada radiyallahu anhu hadisa nabi qatada malaka je kabama anna nabi sallallahu alaihi wasallam ko alaka jine isini ne mabaka naha an yutanaffas fi inari jine ne balike mo kana nina kili jibina ko jibe mina min kono ni ba ke kamyala i kana nina kile akono muttafaq alayhi wal muslim denna alisaina yani yutanaffasu bi nafsi lillahi mana mina ne kono kana nina kile ala anya fu to min be mi ko fe abese kana yi o ya abese ka yutina o do bese ka ko inu ko be da be la ji kono o be na ya so kana do be ela ni nina kile na kono be ka sababu tibite so kami وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بلبن قد شيب بماء وعن يمينه أعرابي وعن يساره أبو بكر رضي الله عنه فشرب ثم أعطى أعرابيا وقال الأيمن فالأيمن متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه قال سمعنا أنس ملكة كفاما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد كتير كسر نما بكا أوتي باللبن قد شيب بالماء كوين نونو نانا تيجر ما ويجي نعبي نونو ينا كجي فرق كورا كسيكم ويجي فرق نونو يكا كنعبي ونيمو نانا كوري تيجر cilen dina wa an yaminihi arabiyu ayaso usumugo do o be cile nkirina wa an yasarihi abubakar radiyallahu anhu wa yaso abe cile numanna bakar shirin o be cile numanna fasariba summa ata li arabiyu cile mina o kofe ayen nono indi usumugo imambi bakira وقال لأيمن فلأيمن أقوى
ako aya latani kini ye aka latani kini ya fanye ni hadisa muntafawale wala muslim bin hadisa ni arabu mira ni ne mi fen na na jama na ya so mo do de ye mi fen ni ne ka fo karasa ji di mo be mi u be karasa no mo ndi be mi ni ne bo mi fen na na mi ye mi fen mo re o be di mi fen be di ala de mo akera to ko bay akera de misene yo ale mi nya ni aye ji di ne mo be mi u be no no di ne mo be mi mana ale de mi fen mo re ko akal ni mi fen na na abe damina kadi ale de mo ale mi nya wo ni ale ni na adabula mimba kinila abati wo mimba kinila abati wo o ni nya gira ko ni mo ye mi fe ni ya hanani ay barkati e ma emina ni hari mo be ikilina do bi kanuma na min bi kanuma na atigi de kausa kateme mo ka fasamantiala ina la fasamantiala atigi de fasamantiabe mo ka min bi ikilina hari ni fasamantiabe numa tigi de jin ko ni kini tigi de ka hakido hari na ya so min be numa da kausa kini min bi kini na wore ka hakido ba jide fure ka nono min me abubakar be jide numa na kile nyere temele ko fe ka bo ka mon to la bakar be kausa na be je go ba bakar ka fasamanta to wode ya to be hadisa ke wore dora tumami kile nye jindi mi fe ndi nono indi urusumo ga mo min ba kini la umar bin khattab ko ma akwa bakar be fure ni akwa bakar be fure ni pour arabu urusumo ga se ka bo be wa nono indi bakar ma ka ni mais urusumo ga maso almina nono ina me chide baro bakar kausa e me chide nyaro ale de ka har na bakar kausa e fasaman jabi be bakar kono me ni fana sariyani hakke do de min be kilina ale de ka kana chide nya dama donc ni kan fana ka fa ni mo do de ji wele anana amina min ba kinina o kera de misero o bena hadisa wala nyefe ambena hadisa nuna o kera de misero o kera mo yero min bi no mana min kausa min be kinina min bi ka kinina de ka hakke ibe adi ale de ma abe min fana ba ale fana kinina ba dama min fana ba ale fana kinina ba dama ko kana min be no mana ibe ta ni to de akile o min yede min ye ji wala mais c'est lui jama sigile no mo shima ji wala ede min mi fe munna e ba fe ka sarawe ka mo sarawe iba damina jonna al-akbar fada min ka ko ni ede di mi fe na iba fe ka mo re sarawe sisa min ka ko iba damina ko de ni na na jamala min ka ko adamina ko de la ka di ko ma ni e ya di ko ma sisa o mina ji kan ka di jomma sisa e kan ka sarawli ke na ya so e wa fiunde parce que ko il faut ka tila ka tila yo ma so ka fa folo ni e ya wele e de ji mo la mo fa mo bo fulana ni e de nana ji nye minan kelende mo ma wele ni e nana e ba damina jomma min ka ko ni ya di oma sisa ni ale mina min ba kini la ba da makata min ka ko folo tay min nya wala har ni de sele ni ale de ya wala ni na be ja le folo fulana ni e na mo ma kinye ele na iba fe katuma min ka ko iba to de ma ni o mina ni ba akini la aba do makata fo kata ni de fulana wa bo sabana ni eni me fe wonnana mi fe e wa different kelente minan jaman de do comme sisa kopu be to ni be sigi asitunga minan jaman de do ji de be abe kono ni e na sisa iba damna sabana de fulani ngere iba damina min ka ko ni e ya damina min ka ko yo ta dama wo sisa min be e kinina ibe ta ko de fe o be ke e ya di folo mina o bon man
mara ya fa ni minan chaman de ina nana jamala moshima gini iba damina minka ko ni be ya damina minka ko yo o ta dama parce que le frère pour sarawe sisa donc ça mimbe ekina emi miji na na yombo sarawe mimbe ekina iba ke ko obeke mugoye mimbe alesilen no mana parce que ena na sisa etilera mugola alesilen no enye silemba na etore eka kini ya famba de fanya ale mo ya fandela eka kini ya fa obale ka no ya fandela wo sisa ndiya di alema mimbe ekini na iba di kode mo beke ale ka no ya fata iba la tan toda ni la hala sababu be ni mitin na na ka di mo ni la hala sababu de ba وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بشراب فشرب منه وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ فقال للغلام أتأذن لي أن أؤتى هؤلاء فقال الغلام لا والله لا أؤثر بنصيبي منك أحدا فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده متفق عليه. قوله تله أي وضعه، وهذا الغلام هو ابن عباس رضي الله عنهما. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قد سمع سهل بن سعد ملك جيكبه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بالشراب فشرب منه وأنمي فينا نكا إتشيدم وتشيدم دومي ألا وأن يمينه غلام وكما لندو دمسني دوبي تشيدم كنينا وأن يساره أسياب تقربوا بتشيدم فقال لغلام كيليون قدمسني ما مما كنينا أتأذن لي أن أوتي هؤلاء أقول يا ليبي جناي نكادي تقربوا نوروا منبونا فقال الغلام لا دمسني وقاي ونجسوا ديك جناي كادي والله إن كان لي علي ولا أؤاشر بالنسيب منك أحدا إن كان لي يورو من بيبو إتشيدم في كنانما تم وشي سوى تنجرك ولا منابسة ديني فطله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده ثم بدمسني ينفو شيدن يجيمنا ينفو آيات منتفق عليه ونسل لنا قوله طله أي وداه آيات أتيه وهذا الغلام هو ابن عباس رضي الله عنه ni demsel mi fure ni ye kuna basi de ala ka je ku fura be wo ni nya hadisa fulana ye ni ye mo nyira an ko foro ye ni e mina min bi kinila do bi no manda min kausa fasamanja boye do ni ke bagano ina tiro fasamanja boye ka tene min be ikinila min bi kinila de ka hakilo ka fo min be no manda o kausa ye dina da kausa ye do ni la wote abila ninye waye bunsu motane Abubakar kabisa o famuna ni fulana mi fulana ninye ni awatina na kadi ema emina ni mikini la demiseni do ni bi numana makorbado ni yoro fanala demiseni hakebe bila makorbado mo bi numana min ka mo kausa minye o be bila mo ye min bi numanda min kausa ye ji ndiri da kile da kile wote fasamanta yoro dem seniya ni makroba fana yoro min be kinina ni e mina min be kinina o be bila mo ye min bi numanda hari ni ko ye to ko ni dem seniya de be kinina de ta mo jire sallallahu alaihi wasallam fle ko de jire mina una bas de dem seniya o be akinina cekoroba ko ciden kan no ciden nyaro Abdullah ibn Abbas de ka hakero ale de ka hakero hari ni no ye cekoroba ube numan de la ibn Abbas de ka hakero akan ka di ale de me ciden nyanya ele ka hakero me munu fle numan na ube ye cekoroba we yala ibe jena inga duma wa ni jena ra abe duma ni ma jena de ka hakero ibn Abbas ko de jena
ne kuna basa fana man ninke adabu bariya kamare afana yin ninke de cide ka fasa tuja kama ni yoro min be ne kapo ni yoro min be ne kapo efe kana nema ndemu go sisuwa ndanyire kawa mi be bo efe kana ma ndemu go suwa mo sisuwa ndanyire kawa go minale kuna basa fana ya mina ni ninde barika nyini kapo cide fe ha cide barika nyini ade cide ka fasa tuja parce que an y'a fɔ an ko sebo a dagara barika ka ɲini ni ciden ye parce que ciden de fɔlɔ filɛ ka min a min ji tɔ de filɛ de ni mɔgɔ wɛrɛ minɛ na ciden kɔfɛ ji in bɛ kɛ o tigi ka minɛ ji tɔ de ciden ka minɛ ji tɔ de tuguni o tɛ donc Bonabassa y'a kanu ji bɔra ciden fɛ direct a kana ale ma sani mɔgɔ wɛrɛ ka min ale ɲɛ ale ka min ciden da nɔ ciden da nɔ la o bɛ na ɲɛfɛ harisa dɔ la a ka muso dɔ kɔrɔ donc ni y'a yira parce que kun kɛrɛkɛrɛnlen ciden ye a ka wɔsiji a ka daji a ka minji tɔ a ka saliji tɔ barika bɛ ɲini n'a ye a ka kunsigi barika bɛ ɲini n'a ye mais nin kɛrɛkɛrɛnlen ciden kɛrɛkɛrɛnw dɛ mais harisaw bɛ na ɲɛfɛ donc dɔw bɛ kuma ciden ka minji tɔ kan ou bien a ka danɔw yɔrɔ باب كراهة الشرب من فم القربة ونحوها وبيان أنه كراهة تنزيه لا تحريم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اختناس الأسقية، يعني أن تكسر أفواهها ويشرب منها، متفق عليه. باب كراهة شرب من فم القربة والنحوها. من يكون من أقول من يجي فرقة دا كيدا كيجي فرقة دا لا درجة كامل وقول وبيان أنه كراهة تنزيه لا تحريم. إمامنا النووي ترى من في أقول كراهة من فلان كراهة التنزيه. كراهة التنزيه كره مني نيا توي أكاني من نيا كتير kuba fundi ne makaraha tenji ko makaru min fulani ne karahatu tenji de no ko min karahatu tahrimete ko ate ko mi na haramira parce que salafu ko nu ko karahatu nu ye ko ye mi ko ukalla gine kacaya haramu de masala nu ko kuri hamari ko kaja akacha haramu de salafu salu ulu kajaka makaru fo haramu ulu kasilahu ko wodi ya tununu na yukono ni muhamna nawo na nakuda ni nye karahatu tahrimi ye ni agriyara ne fe ko ni nye karahatu tahrimi de abo fo karahatu tahrimi de ni mi de law na tura agriyara ale ye ko karahatu tenji de da ba fo kafara ka ko karahatu tenji de ni nye karahatu tahrimi de ako wani abi sayyid al-khudri radiyallahu anhu karisana ba sayyid al-khudri la karji kabwa man qala anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ikhtinas al-asliyyati ko jire ye badike an kana jifo ko da ku kamiyala an kana da ku kamiyala yani an tukashara afwahuha ka jifo ko da karika ku kamiyala wa yashrabu minha ka jifo ko da ku kamiyala ko ciden ye an bari wala ni hadisa mun ka fare wala musulmi na sai wato da ba ko ne fana ko ne mu ko yi kana ya wato ni ji furo dai ka da kare ka ne ala parce que folo mo ka ju senale tunte ko men ka ju ulu ka ju ibasu guruguru bala nyaman bala ibasu rado kala do ba ni da ke di forko da la kambi kala do be se ka tay kono ube no do be se ka tay kono ado yore di forko na da yele ne nyire do ada silente sawu be se ka do ado ko bunte be se ka do ado ko fenyana ma do be se ka do akono ni e ye nana ka da karite ki da kala kambi ko be se ka tay kono abe tora la shi no sinu ba fo sarabola ako ko adela ka ke do na ji forko kada fenke ko abe mi ala sabura ja sabe ji forko ni oyiki ne so oyiki oya masibare
وديا تو سريا يمين فرنفويا مين يجي فرقو كنا كدا كوتة كميالا كيلين يبالي كلا نو بسكتا يكونو كلا بسكتا يكونو أبسكتا تنيا نما دو بسكتا وكونو فرا من دا يا سو جي فرقو مين أيا أسي ube bidon mun ba mo da tulan de bala ada tulelo e wajibi ndo na kono iba do jisele de do ada tulelo e ki ida kala ko da ile ki da kala kale basito kuma bele min da ile de do ani fono mo ka ji nunu senale tunde ko na ka ji ko ni fana munye ni de وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشرب من في السقاء أو قربة متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعنا أبو هريرة ملكة كبار قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يشرب من في السقاء أو قربة. قل كيلنا أمبري من يجفره أنكنا ميالا ube ji asigai ani khilbati arabu kana awuga apegole ko foko meya do folola atumbe fula uba ke siraba uba ke ji foko to ya fula be dobe shimbo wala ji foko shimba wo mun ni kufuge shimbe adobe iba so ube ale to be ka shimbo wala ka shimbo wala donc hari e wasura ko yere ko ke to kelena o to kelena be ni ashindila shimba la jibe to akono adobe baso shinji ta la kono da mano yeshimbe wala o fana yi foro ko ye donc arabu to to ko do ne hari baso on fana to ko le mu na ne ta do ba mu na kan donc ni ko shiga wala kelbati ni to ya fulade kide nyambale ankana mini adai ni hadisa mun ka fawale wala muslim ben hadisa ka ni hadisa folo be krenye ni hadisa folo ko kada ko kamera ni hadisa ko kamera de ko kana adab ida do adai re da ko la ma ko kana ni ala ni hadisa ko ya folo yede da e kana ko kamera ni fulana e shi har ni da ko le ni rete ikali da ko ni de ke ji foro ko da ko be ni o abeye na be wa sababu kelede folo ka jimu ngole mutundo kateme anka juka ni nyama kana tada ida kono ube fenya ma kana wala ka ida kono ube kana wala ka ida kono na be tora lashima wa ummu thabit kabishata bint thabit أخت حسان بن ثابت رضي الله عنهما قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب من في قربة معلقة قائما اقتربت صلاة العشاء فقمت إلى فيها فقطعته. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أم ثابت كبسة بنت ثابت أخت حسان بن ثابت رضي الله عنهما كرسمنا أم ثابت ما كبسة له ثابت قدم مصر حسان بن ثابت وبلما مصر لني مصر على كدي فرد قالت مصر هو دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتير دلكتو عليك كيرو لا دونولا فشرب من في قربة معلقة قائمة كتير مينا نيجي فرقو داي أجوري كفر فريدا cide ni iya do hadisa do temena bari de keran kana ni ji forko dai bo ni nyagira cide mina ni ji forko dai ka faraka ajole parce que hadisa do mena cide be bali fana ke mo jole kana bo imam Nawawi munye imam Nawawi bila kata bonda la bana na ko karahatu tanjil la karahatu tahrim ni hadisa parce que na ya so kamini ji forko dai ko haramu de ko cide nyire ta ke na ya so haramu de ko cide ta ke mais ni ay cide ko kanake mais ni yoro la cide nya ke oya ira karatu tenjire ni ya to akani me har ni ya ke pasiti
wale ya ko karahatu tahrimu la kabla karahatu tanjih la ni hadisa mais avec don ke ba wori bolo lesin la ni kide nye balili ke minna o ye haramu de o be to ka haramu ya de ka tan ke ni de la mo ko haramu ka bo o munun bo ka ko karahatu tahrimu de la ikana mini ki fo ko dai bo ku yinni hadisa kona nana kide minina miyani ji fo ko dai aya da kala kami uri mun fo nina uri hadisa fara ko ka jodi o ko kide nye balili min kala no ya so hadu ni darurate de meni haju ni darura nana ibin bini ji furko diversity la aduna usuna ka saru da le fara ko kare to de kide nye balili min ke wele kan ida ke ji furko dala kan ni ka so darura ni hajute me ni darura ni haju nana ebe yoromi jibe ji furko de la mina wore shite e bolo ni be se ka ji ni de mala kan ni fuyi kan ni ji furko da de ya la ba fini min ko katwa ha ko ba se jiran ko kana mini ji foro ko dai ni yedda ro ne hadu de ni ni yedda ro ne hadu de iben ni donc har san fura de fara ko kan to ni da ro ne hadu de kana mini ji foro ko dai me ni hadu na na da ro na na iben ni na e fasita do ko mini fara ko to ko de ki de ne bari ke ni mo ko be mi jode kana ni me ni da ro ne hadu na na mo jode ke se ka bi parce que ki de na na ni ji foro ko na dilo de de adilo de do bo ni jide sigira ataso ni dilo de do fo yi jode de kalbi ala o jide jode ni ala ni hadu ajora kamia ni hadu wote ajora kamia ni hadu parce que ni dilo de do ni ale sigira ateso donc andina na ka dilo de do hadisa munun na ko kana jokami o yere ni hadu ni darote me ni hadu ni darona na atagarai ka to kalbi basitara hadisan nunya gira ko ewa di foko ikana mini adai oyede ni hadute ni darurate mini darwana na haduna na ibida ke di foko la ibe باب كراهة النفخ في الشرع. قائمة فقمت مسوي كوكو عليه وليلا إلى فيها فقطعته ko ale wulila kata ji foro ko indama kide nya dake yoromi ni na ayo yoni ti mun kama wa inna ma qata'atha li tahfaza mawdi fam rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tatabarraka bihi kide me ji foro ko kide nya dake ji foro ko yoromi na kan me muso mulila ko yoni ti kata ma se kala pourquoi le kana fili ko yorne na ako ke akan mi yore ka barika ni ke kiden da no yore kiden mi na ni ne ka di foro ko yoro menye ngata man sake ko yoro la kana fili ko yoro la e wa fo hati be ni fana be min kan mi ni ko yore ka barika ni ke ni kiden da no yore aya ko de ka wa tasuna an al-ibtijal yuri tigire ni de pour akatanga ani yoro to kana nyalambe ani yoro bi foko nda to kana nyalambe ko wa hada al hadith mahmul ala bayan al jawaz imam na ko akon ni hadisa min fureka ke ni foko jide mi na ni ji foko dai ko ni hadisa amben abila kare ko adagara ikan mi ni ji foko dai wa li hadisani sabiqan li bayan al afdal hadisa fulani istemena ko ikana minini di forko dai o be minira mana mi bariya ni di forko dai o de kanyi me hari ni mina na e fa pentika ale hadisa fara ko kan tola kan ikana mina al afdal wal akmal o de kanyi o de dafare me hari ni mina na e fana ni hadisa labanya ira ko fentila da nyini ko de donc don ke ko ni yorola ko jiden dana no jiden dadi jiden ka muslim jiden ka kunshigin jiden ka finu jiden ka samaro bari ka benyini ni ne nunu min qashaish rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nye jiden ka kere fende nunu nye jiden de kere ya bari ka nyini ni adaji bari ka nyini na woshije bari ka nyini ni aji awa ayuri jitoye barika ka nyine aka sali jitoye ni kere ni chile de sallallahu alaihi wasallam
ciden temelen kofe jiya kono ate daga an ka mɔgɔsi daji ta ate daga an ka mɔgɔsi wɔsi ate daga an ka yɛrɛ josi mɔgɔsi la fan bɛ barika ɲina fɛ o tɛ daga ɲɛ sira dɔ de ka taa fila n'i y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ni ciden tɛ haramu dɔ sira dɔ ka taa fila ka fɔ a tɛ bɛn ɛwɔ minnu bɛ fɔ ina mɔgɔ dɔ ye u n'a sigi kɛrɛfɛ sɔsɔ kan a dɔw cɛkɔrɔbaw si jɛlen fana han ka taa kunsigiw dɔ bɔ ka taa dɔrɔguw dɔ bɔ ka taa samaraw dɔ bɔ ko ninnu ye ciden ka samaraw de ye ciden ka dɔrɔgi dɔ filɛ nin ye ciden ka kunsigi dɔ filɛ nin ye ko ni jamana fɔra Italiya Britaniya ko a bɛɛ e nkalon tigɛra hali n'a si jɛra de n'a ye mɔgɔ ya sigira réseaux sociaux la kan fɔ a ye nkalon tigɛ dɔɔnikɛbagaw ka delila tɛ mɔgɔ si kɔnɔ k'a fɔ nin musigi min filɛ nin ye ciden ka kunsigi ma nin fini min filɛ nin ye ciden ka fini kɔrɔ dɛ nin samara min filɛ ciden ka samara kɔrɔ dɛ diɲɛ kɔnɔ o delila tɛ mɔgɔ si kɔnɔ depuis sɛbɛw yɛrɛ ma ban u tununa mɔgɔw la o musolima ka ciden ka kunsigi an ma deli ka tɛmɛ ka yawa ciden ka kunsigi min ni a y'a ka hijulaban min k'a ka kunsigi mana n'u dilan u dɔw tun bɛ o musolima ta kɔnɔ sanu ewa warijɛmina dɔ kɔnɔ ni sɛbɛba min ni kɔnɔdimi y'i minɛ ni nana n'a y'u bɔ k'u kusukusu ji kɔnɔ n'i y'a mɛn kɔnɔdimi b'i la mais depuis hali sɛbɛw yɛrɛ ma ban a caman tununa o sɛbɛw bannen kɔfɛ fo 1000 ni kɔ sisan dɔɔnikɛlaw ka fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ ko ciden ka kunsigi de filɛ nin ye a ka fini de filɛ nin ye a ka birifini de filɛ nin ye a ka bere dɔ de filɛ nin ye a ka sababɛn kan delila sabatilen t'a si la sanadu sabatilen t'a si la i ka bɔ a tigi kɔrɔ i k'a fɔ a tigi ye i k'a dɔn ko a tigi a si jɛra a bɛ mɔgɔ sugu de a b'a danbe ka taa kalan ni karamɔgɔya ma ko a ye nkalon tigɛ a delila t'a kɔrɔ sabatilen tɛ hali n'u sabatilen don sisan sanadu sahalen tɛ a tɛ daga mɔgɔ si k'u ta k'u bɛ barika ɲini k'u ye parce que sanadu sahalen tɛ delila sabatilen tɛ nkalon tigɛlenw de don dɔrɔn n'u bɛ mɔgɔw kɔrɔ delila t'u la. باب كراهة النفخ في الشراب. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الشراب، فقال رجل كذات أرأها في إناء، فقال أرحقها، قال إني لا أرى من نفس واحد، قال فأبن القداد إذا عن فيك، رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. باب كراهة النفخ في الشراب. من يقول من يكنا ميفي كنا فيه إياه باب من أنت من الله كنا نينا كي أقول وده نيني كنا فيه fiyeri fana yɛrɛ ka jugu ni ninakili de i kana fiye wani abi sayyid al-khudri radiyallahu anhu kana samina basir al-khudri la kaje ka wa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an nafqi fi sara ko ci ne bari ke mo kana fiye ke mi fenna ka fiye i kana mi fe wote i kana fiye ko ciden ya bari ka fa qala rajulu al khajatu araha fil inan a cede ko ciden ma ako ni yen no ye jimina ko en ya be no do la ji ko jimina na u be nya be shin do la ji ko jimina na o ni ma fiye afiye abe ko chori ciden ya mo ko fa qala ikhrujha ako jimbo mana niya ko no be mbala be na de ko ale be ko dɔw bɔ ka bɔ ji na n'i ye ji in bɔ nɔgɔ min b'a la o bɛ bɔ a la qala inni la arwa min nafsi wahid o cɛ in y'a ɲininka tuguni a ko bɛɛ ko an kana ninakili jiminan kɔnɔ bon ne fana min ko kelen tɛ se ka ne fa ka jiminan don i da la ko ni ninakili nani la o ye i ka mini bannen ye mais min ko kelen tɛ se ka ne wasa qala fa abina qadadan ijan
an fika ako wala jimina ko idala kanina kile jimina ko idala kanina kile fulabe ni kwanala mini adakula fule munye kana jifiye ni be kana jifiye o min be ni akili tala o nyona de be ni la be ta ka duro yere parce que fiye ni ya soro mo do be ni e ko fe na ya iba fiye abe nyugo ji la kele fulana fendo be se ka do di fiye to do be se ka ko ida ko ka wala afiye to do be se ka ko ida ko jadi la fo be fe more abe do ji ko no bon sabale ni mo mi nya ye ya afiye na ya so bana do be ela adole no ko abe contaminer abe se adinye o sababu la jile nye bari ke ni fana ada ko fulana jey ko na le ye jido adala mi ko kerenta le wasa e wa jido ko ni na kile na ni la jimina ko idala ni ya ko idala be ni na kile o ko fe be saka mai be mi ka mi ni dafa inde sabai o abe hadisan ko ni e an ko ji kana fiye nyama fana fure jida mbake tore abo nyama mi bala ubebi ji ndo ibemi ubanu ni hadisa mi fure ni nya irana ko anka silamiya saya mi fure ni ko adafale no la halabya silamiya saya adafale no la halabya kullu shay qad alimna iyyahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fimu fimbe kide nya Allah dunya an ka silamiya sariya doni ni fure ni mo bi nya to i jogona nayi jiya doni bi bolo lahara doni bi bolo har ma don ka baraka ni wonya doni bi bolo madere ka fo yewa nko jamana ko tanka nasara kala yimina mo dusukun ko akanu donu dusukun ko no ni mo te se ka français du manfo ite e jade ko ile fendo idi jade ko ibe fendo ewa iye dina do jogo fana uba mi fo ko abe dina ko do ko me ate jiya ko kala ay bunu muslim la me ya aka do bina kuma ne ba fo wiye de la de ba be la do ko kala akon ni mbayira na an ka silamiya sariya da fadin ayalla duniya fe be de la kama qala abu jar لقد توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما دائر يضرب جناحيه في السماء إلا ذكر لنا منه إلما أبو جهل ko jide sane aga fatu ko jide fatura ko me fuyi matujia kono ni doni de do ko ni jide ma fion fo kuruma awe ni jide mo do fo kuye hari kono panto sanfe ko hari kono panto sanfe na be pa ko jide do de fo kurula hatta tuyuru fi samai lana min hadili man bi talimillahi wa rasulihi iyana har kono munu be pa sanfe jide kam man do silamiya doni aye doni fo mo la ala don ko yi mo ne kono munu be pa jide ko kullu jinde labi min al-tubur abo kono be pa ni sonu de ba la kama fo kono munu be pa soni be mina akano so har kono banto ala akajide uye doni fo au nye kola wa qala rajul min al-musrikin li Salman al-Farisi radiyallahu anhu allamakum nabiyukum kull shay hatta al-kharaj musriki do de la ka Salman al-Farisi ne ka ko au kan nabiyuno ayala dunia kembe la hara oksigi togo nyegen kan nabe bana kuta ke ba besuneke akan nabi mo ya be foge hara sigi togo nyegen kono aya be foge yani hatta bi dulus wala qada'i hajat li bawli aw ghaib har isigi to ni bi ka haju nge ibe sunne de ke be bana kuta de ke jide nya be so fo qala ajal tuma mushrikin ya ni fo Salman Farisi ko abo to kele abo to de la wa zakara ma alimahu nabi sallallahu alaihi fi jalika
Salman Farasi cide ne laduni Salman Farasi laduni min na oda ayo ka safu ako cide nya laduni Allah ne statu bila ne bila ta bi kai to la gawi cide ko konnan be shi ka sune ka an kanan yi shi ko ako nan be shi ka bana kuta da an kanan yi shi ko ma ka bana kuta walla ne standi bil yamin cide ko ni an tilala sune da be bana kuta nan ba fe kan yi sene an kanan yi sene na an kini mudo an kana yere sira ni kiri muro wala ne stanji bi aqal min salasa fi hajar kire ko namba yere sira ko nan kana yere sira ni fara do ko do sabai parce que forola ni tara e wa ko kono na la nyahala ibe fara de ke fara sabai wona ka e wa ko fela indosi ka wala ya so diko tuko ube fara de ki yere sira ube sunna yero ibe fara de ki yere sira kire ko bi yere sira ni fara binya ka ke kelenye uba ka ke sabai otiri ako an kana yere sariya ni fenye ni ka dogo sabai walla nestanji biraji aw adal ako an kana yere sariya ni ba balo kutai mana nyame bo si saube musi bo ka wota e bi kilale ko fe ka balo ko tibi ko fe la sariya na kide ka na e o fe mo fe ni kodo fana de i kan yere sariya no de kodo ako mo kana yere sariya no hari sabai la kide ni nunu kumfu ako min ye bagan bana kuta kana yere sina naye jinnaw ka bagan dumuni de hada malen ka bagan bana kuta abe yere makka ke jinnaw fana ma bagan dumuni de komi e ka baga ya dumuni ma do to uluba bo min ye kolo ye ni hada malen be kolo du ka fili kolo isogo de be sagala jinnaw fana ye komi e tumba adu sogo ibada to mi de ni jinnaw fana ya ta sogo be sagala to ko kele no rato ako kono abali make jinnaw de ka dumuni no abali make jinnaw ka dumuni de fal muhim anna shari'atana walillahi alhamdu kamilan min kulli wajh ako da ine munye awun ka silamiya sariya min fulmi ya da fale de don yebela laysa fihi naqs naqsi shite silamiya kono wala tahtal ila ahadi yakmaluha ni silamiya sariya ti hatta ya katam musima ko iba tafa وفيها رد على سفهاء إماري أقوكني يولا بو أردو بننا نلوك الذين يجمعون أن الشريعة الإسلامية إنما تنتج لعبادة بين الله وبين الخلق فقط أقولني بأردوك نلوك نلوما منهم بافو بو إسلامية شريعة دوني كوريا دي باتو إني على تشي ko abe ala ko de do abe dina ko de do me ni yeri tiya ko ya to kala akon ni be arabu ko kika me ni ba fo ko dina yede bato do ni jide ala ci ko dina yo to de dina e wa tiya do ni ta akon ni be arabu ko dun na ko wa amma al muamalat bayna an-nas ba'dhum ba'dan o min ya hada ma don yere fana dama baraka yo nya min ba mun yo wonta ka dina ko da فإن الشريعة لا تعتني بها دو يا فنا كو شريعة فنا ما كو فنا لا كو ما نغا بارك نيو كو شريعة ما كو تو فنا كو شريعة ما كو تو فنا كو شريعة كو ني بدو دي ني على تشي ني مي هذا ما دون كا بارك نيو يا تو كو شريعة ما كو تو لا كو تي شريعة أكو أبا فوتيه فيقال تبا an ba fontu ya halaki ba munun jatira ko ni dina doni do ko abe dina ko indoro de kala me min ya hadama de nyai ane hadama don kabara ke nyo to ko ato do ube ko doni te siya sariya tabbala mun ben ni fo halaki ba awe wa safahan li uqulikum nadu yani fendo bariya ba ka hakimu fanaye أطول آية في كتاب الله عزيز كلها في المدينة آية من بسورة البقرة قلنا كجا قرآن كآية به أبيت شوكو دي هذا مدون الوجه جنب فوق قرآن تي هذا مدون كنيون بارك نيون قرآن آية من كجا كتير قرآن آية بك سورة البقرة قلنا وبيبقى هذا مدون كجو فتعامل بين الناس
aya jay be hada madun ka du ko de la ani barake ni wonya hada madun ni ko je wa hal bada hada itina yala kimma ko do tina ko ni tina ko la fembe ni ko fituni وما أكثر الآيات التي في القرآن الكريم بالتنجيم المال وإصلاحه وما سبق ذلك. أكو آية كمان دي بالقرآن كله، آية من بالقرآن كله، أكو آية من كناي، آية منو بكما نفرو دلنا جوكا، أني نفرو بينا جومي، نفرو يسوع جوم، نفرو دلنا جوم، نفرو بيجير جومي. أكو آية كتاب القرآن كله نبي ونحن كنا وكذلك في السنة. Ojo kale na kide ka sunna kide ka harisa jama de be nafuru nyini togo nafuru bara togo nafuru mara togo nafuru binya togo mi harisa jama de ko fanala fa shari'atul islamiyya walillahi alhamdu kamilan min kulli wajh islamiyya sharia ambe ala tanu be ala ya atta fale no togo ya bela nasallallahu ta'ala yarzuqana wa iyyakum at-tamassuku biha التمسك بها جاهلا وباطنا ambe be ala de deli neli awu ala kan garjage anka ala kan garjage anka ni silamiya sariya minan jahilan wa batina ambala de la ko de kanye me kafuwa a ko karasa ko be dina dole abe sariya dole ko me ate kiyan ko do aya ko ka kuma aya ko ka kuma qur'ana nana ka jiyani la har de la kide ka hadisau jiyani la har gilalin de kura ni mugo yode fo ko dina ko ni nana ni ala cede me min ya hada malum ka baraki ngoye ube min ya kiya koye ko te dina ko tabban laka wa safaha tabban lakum wa safaha li uhurikum subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء أو ينفخ فيه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أرسلنا عبد الله بن عباس ملكا جاكبو فرقهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كنا بما كسين نما نهى أن يتنفس في الإناء ko jiren ye paridi ke wo kana nina kilin jiminan kono aw yum faqa fihi ubi kana afiye ikana fiye ke jin ikana fiye rawahu tirmidhi wa qala hadithu hasan sahih tirmidhi ko hadisa kani asabe ko woni hadisa ye ko fulaira folo ni be mi gifile ikana nina kilin fulana ko fana ka jumu ka nina kilin yere ka kafiye atembe ka jifinye ayina futumu hari niye nyamanya ala ube no apo akapo ala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. باب الأدب والشرب والاستحباب تنفس ثلاثا خارج الإناء وكراهة التنفس في الإناء والاستحباب إدارة الإناء على الأيمن فالأيمن بعد مفتدي أمين المولى حديث قوله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الشراب ثلاثا متفق عليه، يعني يتنفس خارج الإناء. بسم